Malidon nege kanyatan ani wolon fula o kushilin Sky Mali alika pankuru ale sigira aéroport Modibo Keita la ikaron ka fo maliden mun n'olu bulla gɛlɛyaw ɲɛ Tunisie jamana kan o de tun bɛ a kɔnɔ ministre mun ɲɛsinen no ikaron ka fɔ an ka finitigilakaw ka fɔ n'ale kɛlen do ka premier ministre Choguel Maïga o nɔrɔ bila colonel Sadio Camara ale tun bɛ yen an ka ale lamɛn. An ka lasigi den min bɛ yen Tunisie yen o n'an ka Mali gouvernement ye disposition ta walasa malien fɛn fɛn bɛ Tunisie u bɛ se ka lakana cogoya min na nin kɛwale in Mali autorités y'a kɔn. Ni maa 135 la muso 25 o tun b'o la den 13 ani an ka sifinnakaw caman minnu talen do kalan na yen gɛlɛya min a tun b'o o kan an ka o lamɛn. An lakanani tun tɛ voilà an tun tɛ bɔ an ka so kɔnɔna la an kun obligé len don an tɛ taa école la an taara mun yɛrɛ kun kama an kun tɛ k'o kɛ donc n'a ma ɲa ka fɔ ko n'i bɛ bɔ kɛnɛma i lakanalen tɛ i bɛ i yɛrɛ ta kun i t'o kɛ donc i ka segin i faso la an kɔni bolo o de kun ɲɔgɔn tɛ. N'olu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka kalansow la ani u ka sigidaw la a ka kuma kɔnɔna la i ka dɔn ka fɔ maliden dɔw bɛ halisa gɛlɛya kɔni a ma ta fɔlɔ ka olu sɛgɛrɛ ka sabu kɛ u ka ekɔlisow olu kɛlen do k'o kɔrɔma dɔn an ka o lamɛn. Que Tunisie an bɛ se k'a fɔ école dɔw bɛ yen minnu m'u yɛrɛ ka compte la état taw tɛ olu bɛ marché ni étudiants intersubsahariens de africains on peut le dire vu que les Tunisiens nous appellent comme ça donc olu école olu b'a dɔn n'olu m'u ka écoledenw satisfait écoledenw bɛ taa de donc an minnu bɛ an bɛ public la Tunisiens de ka ca donc ne yɛrɛ ne taara école la ka taa n sara communal u ko ko ne nana ne bɛ 0 de sɔrɔ n ka matière bɛɛ la mais kalan ko kɔni na ne tɛ nalen kalan fusaya ni n yɛrɛ ka ni kun ye donc j'ai préféré venir chez moi. Ministre min n'ale kɔni ɲɛsinen do maliden minnu n'olu sigilen do kɔ kan Alhamdu Ag Ilen ale y'a yira k'a fɔ ko halisa pankuru wɛrɛw kɔni bɛ yen maliden fɛn o fɛn i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ Tunisie jamana kan n'a kɔni y'a yira k'a fɔ ale b'a fɛ ka segin Mali la pankuru bɛ yen minnu b'u ta ka u lasigi. Min nana fɔlɔ o mɔgɔ 135 muso 25 b'a la ani den 13 den muso kelen b'a la ale man kɛnɛ kosɛbɛ mais an b'a furakɛ sisan an bɛ taa n'o ye an ka dunanjigiso la n'an taara n'o ye yen nɔ wari dɔ bɛ d'u ma pour que u ka se ka taa u ka dugu la bon bɛɛ ka wari ye kelen minnu bɛ Bamako ani minnu bɛ taa kɔnɔna fana na. Kabiri i ka dɔn k'a fɔ Tunisie jamana ɲɛmaa ale kɔni ale kumana ka yira k'a fɔ ko gɛlɛya min b'ale ka jamana kan k'o ye i ka dɔn k'a fɔ farafinnakaw de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu ko olu golofinnen do a kɛra sababu ye gɛlɛya caman o taara ka nin maa kofɔlen ninnu k'olu sɛgɛrɛ Tunisie jamana kan. Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.